Mɔgɔ min ma ko bɛ wusula na n'i ye mangoro feere sɔrɔli kɔfɛ ka ban pewu i tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ mangoro feere a feere sɔrɔli kɔfɛ ka ban pewu mais si tu vends en ligne même si tu vends en ligne même n'i bɛ feere kɛ ligne na même n'i ye feere kɛ kuyɔrɔ ka jan i ye feere kɛ fɛn fɛn n'o ye lɔgɔ bɛ diya lɔgɔ bɛ marché mangoro feere ɲini bon namna i b'a lɔn namna i b'a lɔn na. Na voilà. Ok. Alors bon alors gars. Donc maintenant, il be mangoro fere ni mangoro fere soro. Mangoro fere chama soro lui ko fe ka ba pewu. Ite dogre ke de suruku goro nyini. Afra mangoro fere ka. Iga fraka no. Brakandi nyini ba fraka. Mayo sen nyini ba fraka. Bon, ko parfait ma ko parfait dunya. Parfait dunya doni nyini ba nyama la. Iba susu. Iba be susu nyona ka propre nyona propre. Ka sadi ka parfait dunya doni kala mo. Icho chebe muso be ni tigela ni wufla ka ni wuflu commencer soma. Ni be fere ke lu kono li fere ke roro ibe bara fefe ke ni doni ke tasna ki tiga fla wusala. Ila la ka boka di ma ona pro kina la bodima. Adi ka wusu soma. E forme na wula fe. Ne bina mindima. Gresga côté kan. Mena mindima soroga. Mena mindima fenga. Taga ta iba ko fo te ro ma fa sa ba ni ya ke be pino ila ka boda sur la kona. Et ça femme là, mangoro fere. Sur ko ko do ni. Ibe brakandi ni. Ibe ma usen don fraka. Ba fin dunya ta. Iba nyam nyona ka froki ka susu kan. Ka ka wusu len. Ni ni doni gitigela bi dai so ma ni ya wusu so ma ina fo lu afa ala be na produit. Ni bien fere ni afenga ni ke ni tega wusu la lu afa yana fo super non yana fo la wati le ba fo no ko se ko ko le tini ko ko ra. Ka so la fu ita ko ni ya ke be na pa so ka boda so la konna na. Da femme là, tu as bien kala jabi dola. Mais ka mi dama bilay ay ta ko robo. Na ko robo. Ay bina ay tina usema riko na ko abina pa na kala ana chile.